Voilà, ne balimaw bamanankan fɔlɔ ani ɲɔntuma a bɛ waati o waati la ni nin video ka sɔrɔ hɛrɛ la bi mina kuma ni liburu de kan komi n tɛ bamanankan sɛbɛnni n t'o dɔn sinon kun b'a kɛ bamanankan na a bɛ tubabukan de la komi an ka fɛnw bɛɛ tɛ bɛɛ ma taa tubabu kalan kɛ dɔw ye madarasa kalan kɛ dɔw ma filasi kɛ donc ni minnu tɛ tubabukan mɛn ka ɲɛ minnu bɛ bamanankan de mɛn o t'a ye ko mɔgɔ kalannen tubabukan fɔla angilɛ fɔla arabukan fɔla i bɛ se ka ko dɔn ka sɔrɔ i ma walikan mɛn donc an bɛna fɔ an yɛrɛ ka kan na an bɛna n de expliquer n'i donna page 5 la ni livre page 5 o chapitre fɔlɔ ye donc livre yɛrɛ bɛnnen don mun kan ko sira bɛ denmisɛnnin mun kɔrɔ o denmisɛnnin tɛ tunu donc n'i donna chapitre fɔlɔ la chapitre fɔlɔ n bɛn'o de kalan k'a expliquer bamanankan na n bɛna don a kelen kelen bɛɛ la donc ko chapitre fɔlɔ de ye ko a tubabukan fɔ ko l'objectif la lumière qui te guide komi sira yelen jɛlen mun bɛ denmisɛnnin kɔrɔ nin bɛ kuma denmisɛnninw de kan quoi nin bɛ komi denmisɛnninw bɛ n'u sira ɲini na donc a bɛ komi mɔgɔ minnu bɛ 20 ans dugumala la u bɛ ka u jɔyɔrɔ ɲini société kɔnɔ an k'a kɛ mɔgɔ min bɔra solimadenya la a bɛna don maakɔrɔbaya kɔnɔna la donc ko livre in ko ni sira tɛ denmisɛnnin min kɔrɔ o sira bɛ tunu donc livre fɔlɔ ko un jeune homme sans objectif est comme un voyageur qui marche dans la nuit sans lampe ko a bɛ komi ni sira tɛ denmisɛnnin min kɔrɔ a bɛ komi mɔgɔ min bɛ ka voyage kɛ sufɛla la ka sɔrɔ lampan t'i bolo donc il avance mais il ne sait pas où a bɛ se ka taa ɲɛ mais a tɛ se a se yɔrɔ la il avance mais il ne sait pas où il va il bouge mais il ne progresse pas donc a bɛ se ka kɛ a bɛ munumunu de mais a t'a yɔrɔ a t'a dɔn donc o de la il vit mais il ne construit rien donc a bɛ to balo la mais a tɛ fosi de k'a yɛrɛ ye a ka diɲɛ labɔ la donc parce que taayɔrɔ t'a la kun t'a la wuli kun t'a la dakan t'a la fosi t'a la sira t'a kɔrɔ donc o kɔni ye maaw kun fɛ ye dans la vie tout commence par un but clair donc ni denmisɛnnin mun ni mɔgɔ yɛrɛ ka vie kɔnɔna la ni objectif clair u b'a fɔ objectif min u b'a fɔ ko sigikan ni sigikan ɲuman bɛ denmisɛnnin bɔ ou bien taakan ɲuman a bɛ fɛn mun ɲini na donc un objectif n'est pas seulement un rêve donc a bɛ komi i ka fɛn dɔrɔn tɛ quoi i ka souhait dɔrɔn tɛ mɔgɔ dɔw hakili la ni i bɛ fɛ ka mun kɛ i bɛna ala deli o la o bɛ sɔrɔ non n'i bɛ baara de kɛ k'a sɔrɔ donc c'est une direction une discipline une responsabilité envers toi-même donc mɔgɔ minnu b'o kɛ a bɛ komi o de y'i ka sira ye o de y'i ka lamɔ ye o de y'i sigikun ye donc i yɛrɛ ma quoi donc o de y'i ka responsabilité yɛrɛ i yɛrɛ ma quand tu sais où tu vas n'i b'i taa yɔrɔ dɔn tu marches plus droit i bɛ taa sira kilennen fɛ tu tombes moins i tɛ binni caman kɛ tu perds moins de temps donc i tɛ temps caman ci ye fɛn langolow la tu fais moins d'erreurs donc i ka fili i tɛ don fili caman na donc et surtout tu deviens plus fort intérieurement donc mɔgɔ minnu i b'a sɔrɔ u katigɛlanw don donc hali ni fɛn mun tɛ marcher donc hali n'a ma marcher u tɛ décourager courage mina k'u la donc un objectif transforme un jeune homme ordinaire en un jeune homme concentré donc ni sigikan bɛ denmisɛnnin mun na ou bien taayɔrɔ bɛ denmisɛnnin mun na donc a tigilamɔgɔ bɛna a tɛna don manamanako caman na donc a tɛna don fili caman na donc a bɛ se ka concentrer o sira kan donc mais il devient k'a bɛna kɛ mɔgɔ jugu ye a bɛ komi mɔgɔ jugu mais a bɛ komi a tɛna sɔn kojugu ninnu ma donc siralakanma bandiw tɛ se k'a la convaincre a tɛna tunu donc a tɛna fili parce que a yɛrɛ b'a ta a bɛ fɛ ka fɛn kɛ mun ye a b'o cogoya dɔn donc a tɛna fili
Donc, un objectif te donne une identité. Ni fɛn b'i la a bɛ komi identité yɛrɛ dɔn ni biti b'i la ni kun b'i la donc i b'i yɛrɛ dɔn donc i b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ i b'i sigi kun dɔn donc tu ne vis plus pour plaire aux autres donc i tɛna fɛn kɛ pour que i sigiɲɔgɔn ou bien mɔgɔ dɔw i b'a sɔrɔ mɔgɔ lankolon dɔ i m'a fɔ u b'i ɲɛ fɛn dɔ la ou bien e bɛ fɛ ko i m'a fɔ o de ka sɔn ye ou bien mɔgɔ sunkuru dɔ bɛ ka non i b'a kɛ pour i yɛrɛ parce que i b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ dans la vie donc tu ne vis plus pour les autres tu ne te compares plus donc i t'i yɛrɛ ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲangoya i t'i yɛrɛ ka vie comparer parce que i ka taa sira o ni tɔw ka taa sira donc i tɛna don ɲangoya ni keleya ni fɛn ninnu na donc e yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ i b'o dɔn donc i tɛna fili i bɛna i wulukun dɔn sɔgɔma o sɔgɔma n'i wulila i kan ka mun kɛ ka gɛrɛ i bɛ mun nɔfɛ i b'a dɔn fana i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min et surtout tu sais i b'a dɔn i bɛ fɛ ka kɛ fɛn mun ye donc nin livre yɛrɛ bɛna daminɛ sisan dɛ donc par la base la fondation le pilier un objectif clair qui t'empêche de te perdre donc i tɛna tunu quand un jeune homme avec un objectif même s'il marche donc nin tableau là donc ni mana ye tableau dɔ chapitre fɔlɔ o laban na tableau dɔ bɛ yen n bɛn'o bila dugumala la o tableau ninnu ko i bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ jumɛn de ye e bɛ fɛ ka kɛ dans 5 ans qui veux-tu devenir parce que n bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko taa yɔrɔ ni fɛn ninnu donc o tɛ se ka sɔrɔ ni nin t'i bolo e bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye i bɛ fɛ ka k'i fa ɲɔgɔnna de ye ou bien i bɛ fɛ ka k'i kɔrɔkɛ ɲɔgɔnna de ye ou bien i sigiɲɔgɔn ɲɔgɔnna de ye ou bien i bɛ fɛ ka kɛ jumɛn de ye i bɛ fɛ ka kɛ polisi de ye i bɛ fɛ ka kɛ sarasi de ye i bɛ fɛ ka kɛ directeur de ye i bɛ fɛ ka kɛ maçon de ye i bɛ fɛ ka kɛ électricien de ye i bɛ fɛ ka kɛ soudeur de ye e bɛ jumɛn de dɔn dans 5 ans san duuru ɲinan kɔ e b'i yɛrɛ ye an k'a kɛ sisan i bɛ lycée la n'i tilala lycée la e b'i yɛrɛ ye jumɛn na n'i bɛ université la e b'i yɛrɛ ye jumɛn de la ni i tilala i bɛ fɛn fɛn kɔnɔna la sisan dans 5 ans e b'i yɛrɛ cogo di parce que n'i t'i yɛrɛ ye avenir la i bɛ ka fɛn dɔ kɛ i bɛ tunu a bɛ komi un pirogue dans l'eau sans direction donc fiɲɛ mana bila yɔrɔ min a bɛ taa yen donc o tɛ kɛ i bɛ fɛn dɔ de ɲini i ka laɲini donc i b'i yɛrɛ minnu kɔnɔ donc o ye question fɔlɔ ye filanan pour que tu veux devenir cette personne nin tɛ i fa ou bien i ba bɛ fɛ i ka kɛ mun ye dɛ ni i yɛrɛ de bɛ fɛ ka kɛ mun ye munna e bɛ fɛ ka k'o ye donc o de ye ton pourquoi n delila ka video dɔ kɛ il faut savoir ton pourquoi donc hali ni ko gɛlɛya cogo o cogo ko tɛ ka taa cogo o cogo i mana nin kalan dɔrɔn i hakili bɛ jigin ça devient votre lumière ou bien votre énergie parce que i b'a dɔn i bɛ ka fɛ ka wari kama wa i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka indépendance de ta i bɛ fɛ ka contribution de kɛ société kɔnɔ ou bien o de ka di i ye donc mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ parce que gɛlɛya minnu sɔrɔla a kɔnɔ nin de kama les raisons profondes qui te motivent donc don o don n'i mana nin ye i hakili bɛ jigin i ta kun na sabanan quelle action vas-tu commencer aujourd'hui e bɛ fɛ ka n'i y'o sɛbɛn sisan a bɛ se ka kɛ 2 3 ou bien 4 question ni fɔlɔ 2nan 3nan donc n'i mana o sɛbɛn sisan donc n'i ma tila nin na kana taa chapitre 2 la nin laban fɔlɔ page tɔw ka ca dugumala la n'i ka kun ninnu ka ca o de la yan nɔ bilalen don page fɛn blind donc i b'o ɲɛɲini yan'an ka taa livre chapitre 2 la ayiwa an bɛ chapitre 2 la ni mana ye chapitre 2 i mana o ye chapitre o fɔra ko un jeune sans objectif tu deviens ce que la vie décide donc mɔgɔ kunfɛ donc fɛn bɛɛ i bɛ se k'i labɛn donc i bɛ se ka tugu fɛn bɛɛ kɔ donc i ka vie kɔni bɛ kɛ dɔrɔn n'i ka environnement ye mun d'i ma i bɛ n'o de ta donc tu n'as pas le choix donc i ka environnement de b'i ka destinée décider donc o man ɲi
parce que environnement jugu ka ca sisan an bɛɛ garizigɛ tɛ se ka kɛ du ɲuman ye donc i ka environnement i man k'o image dɔrɔn ta donc bon ni environnement ɲuman b'i la o image tali o ka nɔgɔn mais ni jugu b'i la il faut être i kan ka objectif i kan ka o viser yɛrɛ de kosɛbɛ parce que n'i ma o viser kosɛbɛ i bɛ laban kɛ o environnement ɲɔgɔn na da to ko kuma dɔ bɛ yen ko on est l'average de 5 personnes qu'on passe plus de temps a bɛ komi i teri mɔgɔ 5 minnu ka surun i la n'i wulila i ka vie bɛ kɛ olu de kɛcogo ye ni min farati donc ko i ka vie un jeune sans objectif devient comme une feuille portée par le vent donc fiɲɛ de bɛ taa la ni papier donc ni fiɲɛ bɛ ci la ka bɔ de l'est à l'ouest et kɔni bɛ tugu donc taa fan t'i la quoi donc i bɛ popa ko la donc i bɛ se ka don fili caman kɔnɔ o la aujourd'hui ici demain là-bas donc toujours en mouvement i bɛ mouvement na tuma bɛɛ i wasilen don tuma bɛɛ i yɛrɛ fɛ i bɛ baara la mais taayɔrɔ t'i la donc i ka direction fɛn taa fan t'i la donc sans objectif tu deviens comme une feuille portée par le vent comme ils font mon nom. Donc quand tu n'as pas d'objectif clair, quand tu n'as pas il m'a fait il vient comparer mon retour là donc comparaison à quand tu m'as de la main c'est qui abika parce que il faut que c'est l'intérieur quand tu m'as il faut que c'est le numéro wara de quand il concentre le numéro wara de quand donc moi faut tout mon on a des modèles il sait comme nous les sociétés qu'on nous avancer cosplay il sait que tu as comme modèle donc mais et tu n'as vu comparer la muna ala ya doma et puis barak cosplay ala maudema non regarde ce que tu kellin aka fait tu kellin aka opportunité munu ba aller là on est là où tu kellin donc il bi que sera il bi concentrer le temps donc parce que au bé comparer les ka avant ko tigi nyango ya ou bien mauvais souhait pour ces ou bi que tanti donc au bi boy que sera kan donc ni or la ni strati là tout monde là il bi vie radio il bi ka ikuna kuma nu be c'est normal mo on fait il bi clear mo ro la on fait mais kana nyango akala tu la mo mun no atara o sira mun fait il va essayer que tu le mo copier a mun bala ko soro why o kan mais mun ba bolo fo e ko chien pour que il va faire même no chien mo wora te bi se ga mun la donc or la ni dona mo ko entreprise la on fait kana chien ni ke donc ni objectif là tu seras très discipliné donc itina du mana ko chama na mun bi ka tanti parce qu'un homme sans objectif est un homme vulnérable donc au lieu de tout banduko kilominaw drogu talaw mo mu bi ko jugu ke société kono pour que wa tellement ni soro ibi distraction donc ni mogo mana hal ni mogo mana critique yoron kilen doron iba e bi décourager donc fembe hal dere man critique e bi décourager ni objectivité là mais un objectif te rend solide quand tu as un objectif tu es très solide tu es très rigide donc mogo ka kuma ou mais mogo ka critique il faut que comme essentiel il a donc l'outil là parce que il va de faire mon non fait bien il va arriver faire un problème résolu et dire la tige donc tu n'attends plus il était garzega de rencontre donc tu prépares les opportunités donc il veut qu'il y ait préparé mais opportunité mon nana donc opportunité c'est que tu as fait le terrain donc tu as le choix quand tu as des objectifs ou un but dans la vie tu as le choix donc tu marches plus dans la confusion donc tu marches dans la clarté donc il sera gelé il bi feka tawro ma fo gela tina so il sera nyede gela bna so il sera na me gela tini idde kun kati place ra waraka il to kono gela parce que sera ka gela ngako ni mana tu distraction do akoro avec sera tunila donc au là ni bi sera donc gela munu so ko no bi se ka ko
la vie décide pour ceux qui n'ont rien décidé. Le monde est rempli de jeunes hommes perdus. Denmisɛnnin tununenw de ka fililenw o tununen don an bɛ se k'a fɔ fililen ni i bɛ fili o y'a ye n'i b'a dɔn donc n'i t'a dɔn o tɛ fili ye o ye tunu de o tununen de don denmisɛnnin tununen de ka ca. Quand tu refuses de choisir ton objectif, la vie choisit à ta place. N'i banna k'i ka objectif choisir ou bien i ka but choisir donc i bɛ laban fɛn wɛrɛ la yɔrɔ wɛrɛ la mun t'i ka choix ye quoi. Donc diɲɛ yɛrɛ b'a choisir comme notre. Donc mɔgɔ b'a fɔ n da kan don ni fɛn dɔ i da kan tɛ dɛ. Tu n'as pas choisi ce que tu veux avoir. Donc e bɛ fɛ i ka jumɛn sɔrɔ n'o tɛ ka azan t'a la e bɛ fɛ fɛn dɔ ka pour ka d'e ma wajibi la non o tɛ kɛ. Elle te donne des mauvaises fréquentations, les mauvaises habitudes, les mauvaises décisions, les mauvaises directions. Olu mauvaise direction parce que i t'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ i kɔni bɛ pour de la. Bi bi yan sini bi yan sinikɛnɛ bi yan o ni fɛn ninnu donc i tununen don tu es perdu. Mais quand tu choisis ton objectif, mais n'i y'i ka objectif choisi comme chapitre fɔlɔ, si tu as un objectif, tu reprends ton pouvoir. O de y'i ka pouvoir ye. I bɛ taa mun nɔfɛ don o don i t'i ka temps t'i ye. Décider, c'est se protéger. Donc quand tu décides d'avoir un but, un objectif, i bɛ k'i yɛrɛ de protéger. Donc i ka pouvoir ninnu i bɛna fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ɲɛsinnen don i yɛrɛ ka taaɲɛ de ma. Un objectif n'est pas seulement une direction, c'est une protection. Il te protège contre a b'i dɛmɛ ka bɔ malangola ko nin na komi n ye minnu fɔ a b'i dɛmɛ ka bɔ saliya la a b'i dɛmɛ ka bɔ tununi na a b'i dɛmɛ ka bɔ minnu ils sont stressés a b'i dɛmɛ ka bɔ comparer mɔgɔw la a b'i dɛmɛ ka bɔ sira juguw kan a b'i dɛmɛ ka bɔ maa fililenw ka sira kan a b'i tu apprends naturellement à dire non. Donc ni fɛn minnu t'i ka sira ɲɛ sisan ni mɔgɔ nana n'a ye a tigilamɔgɔ a i terikɛ hali ni terikɛ sɛbɛn n'a y'a kun ɲɛsin ma i bɛna fɔ ko ayi. Donc tu n'hésites pas à dire non parce que i b'i ka sira dɔn. Donc non aux personnes toxiques, non aux mauvaises attitudes, non au temps perdu, non à celui qui ne t'avance pas. Donc i bɛna terikɛw bila minnu t'i n'i dɛmɛ i ka sira kan. Donc c'est facile parce que i fa n'i ba tɛna kɛ yen tuma bɛɛ ou bien i kɔrɔkɛw tɛna i la tɛna e k'i latilɛ e yɛrɛ de bɛna k'i kɛ vie kɔnɔ pendant toute ta vie. Donc ni mana i kɛ journée kɔnɔna la sisan fa ni ba bɛ k'i kɛrɛfɛ comme d'air. Donc i bɛ kelen na tous les moments. Donc tu fais des choix chaque moment. Donc si tu fais beaucoup de bons choix au début de la bonne succès. Un jeune homme avec un objectif devient difficile à manipuler, difficile à décourager, difficile à arrêter. Donc objectif ni wari de objectif ni taaɲɛ de parce qu'il n'est plus guidé par le moment, il est guidé par sa mission. Tu as une mission personnelle que tu veux accomplir. Exercice ni yɔrɔ la dugumala la exercice bɛ i bɛn'o de kɛ sisan. Donc yanni an ka taa chapitre 3 la. C'est que la vie décide pour toi. C'est que la vie décide pour toi. A bɛ se ka kɛ i ma wuli yɔrɔ ɲuman na an ka kɛ i ma don tubabukalan na. Donc c'est que toi tu peux décider. Donc i bɛ se ka don sufɛ kalan ninnu na pour que ka sɛbɛnni dɔn. C'est pas ce qui t'arrive, c'est ta réaction. Donc i ka réaction a bɛ se ka kɛ i ma moyen sɔrɔ sisan an ka kɛ sisan i ma baara kɛ i ma moyen sɔrɔ. Donc e bɛ se ka jumɛn de kɛ pour que ka moyen sɔrɔ. Donc il faut pas faire des exercices n garisɛgɛ man di o ni fɛn ninnu. An ka kɛ sisan i sen man ɲi tu es handicapé à pied e bɛ se ka mun de kɛ mun hali ni sen t'i kɔrɔ i bɛ se ka mun kɛ. An ka kɛ sisan i hakili man di. Donc e bɛ se ka mun de kɛ pour que i ka fɛn retenir i bɛ se k'a sɛbɛn. Ne ka fɛn bɛɛ ye sɛbɛnni n'i mana fɛn mun fɔ n ye n ka téléphone kɔnɔna la donc o de bɛ n hakili jigin rendez-vous minnu bɛ n bolo ni fɛn ninnu. Donc il faut pas toujours dire oh ne hakili man di ɲinana non ça c'est pas une excuse. Donc i bɛna fɛn damadɔw sɛbɛn i bɛna fɛn damadɔw sɛbɛn minnu excuse ninnu de t'o la k'a fɔ n garisɛgɛ man di ma taa école la ma taa madarasa la ma nin kɛ non. Hali ni ma taa madarasa la baara jumɛn bɛ i bɛ se k'a kɛ
hali ne ma taa tubabukalan na baara jumɛn bɛ société kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ non i bɛna i m'a faamuya quand tu te donnes des excuses a bɛ komi i ban yɛrɛ de don quoi i bɛ ka ban donc tu cherches toute solution à toutes les choses ni mana ni exercice physique ye ça veut dire que tous les problèmes ont des solutions donc c'est à toi de chercher. On va chapitre 3 là. Donc, chapitre 3, ton objectif doit être plus fort que tes excuses. Ça veut dire au cours de il veut mon offre, au kanga bouen, il fait mon tisega, mon seki bali. Donc, ni mon oleje, adama dingere be, demisonu be, adama ding ikuna kuma, flade bi ikuna, bise ouyen tese. Donc o de bɛ adamaden kun na tuma bɛɛ donc o fɛn ninnu i b'a sɔrɔ kelen o b'a fɔ o bɛ excuse de se an tɛ se nin de la an tɛ se nin de la an tɛ se dɔw b'a la ko kuma dɔw in b'a la o y'i ka objectif ye o b'a fɔ n bɛ nin de nɔfɛ foyi tɛ se ka n bali n bɛ nin de nɔfɛ dɔw fɔlɔ in mun ye excuses nin ye o b'a fɔ i ye tuma bɛɛ n b'a kɛ tuma bɛɛ demain mina kɛ sini bɛna se a tɛna kɛ ou bien a b'a fɔ ma prêt ou bien a b'a fɔ ko n b'a kɛ après donc ou bien ni wagati mun ni inspiré la kosɛbɛ n bɛna kɛ ou bien wari tɛ n bolo n tɛ se k'a kɛ ou bien des excuses donc o de bɛ adamaden yɛrɛ mako sa i kunna kuma donc o de la n'i kunna kuma sisan pa ni m'a réglé adamaden i kunkolo a bɛɛ adamaden yɛrɛ ye hakilina de n'i kunkolo ninnu fɛn ninnu ni mun don n'i ma o sɔsɔ u yɛrɛ bi i bɔ fɛn na k'a sɔrɔ fɛn mun i yɛrɛ bi se mais a b'i lasiran o la ou bien a b'i bali k'o kɛ donc a b'aw farati o la donc les excuses sont faciles rapides et comfortable donc ils disent like parce que mɔgɔ fari a tɛ fɛ i ka fɛn kɛ mun bɛna bana donc ça c'est normal i fari la donc i kunna kuma b'a fɔ a kana nin kɛ nin bɛna ne bana o fɛn donc il faut sortir de ton point de ton zone de confort pour réussir donc i bɛna fɛn kɛ i ma deli ka mun kɛ ka fɛn sɔrɔ i ma deli ka mun sɔrɔ donc i bɛna bɔ i ka zone de confort kɔnɔna la donc mais laisse-moi te dire une vérité simple les excuses te coûtent plus cher que les échecs donc i m'a faamuya i bɛ mun sababu bi i bali ka fɛn kɛ o de bɛ i ben ka tɛmɛ ni échec yɛrɛ kan parce que o de bɛ mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ talent b'u la mais u bɛ siran u bɛ fɛn dɔw nɔfɛ vie la u bɛ siran k'o kɛ u bɛ siran u b'a fɔ ko n mana défaite kɛ ou bien n tɛ se ou bien wari tɛ n ka mɔgɔ bolo n tɛ non l'échec te fait avancer les échecs te font stagner l'échec te fait avancer donc i mana ben hali ni i tɛ se fɛn dɔ la i mana ben sisan i b'a sɔrɔ i bɛ leçon sɔrɔ a kɔnɔna la donc n y'a kɛ tan cogoya la n m'a sɔrɔ n bɛna a kɛ cogo wɛrɛ la o la n bɛna sɔrɔ bon e mɔgɔ min n'i m'a essayer don donc i tɛ se ka taa yɔrɔ jan n'i ma fɛn mun essayer i tɛ se k'o sɔrɔ bien fo n'a kɛra jinɛmoriya ye l'échec construit ton caractère donc n'i mana ben fɛn na sisan ka tila ka segin k'o kɛ o ye courage de donc o de bɛ adamaden yɛrɛ dilan o de la i bɛ ko dɔn parce que n'i mana segin a kan i tɛna i benna fɛn mun y'i labɛn i tɛna don o kɔnɔna la l'échec détruit ton futur les excuses détruisent ton futur comme n y'a fɔ kuma tɛmɛnen ni i ye excuse bi i bila yɔrɔnin kelen de komi an k'a kɛ sisan komi kurun ou bien saisie i tɛ bɔ yɔrɔ i tɛ taa yɔrɔ si donc tu es toujours l'année prochaine i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 de y'i ka i jɛ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ an ka kɛ sisan i ye 20 de kɛ pendant toute l'année l'année prochaine i bɛna o 21 de kɛ ou bien l'année prochaine i bɛna 10 de sɔrɔ l'année prochaine i b'a sɔrɔ i tɛna fɛn kɛ donc i tɛ progresser dans la vie on est censé progresser dans la vie parce que i bɛ expérience sɔrɔ tuma bɛɛ n'i bɛ ka fɛnw essayer i bɛ ko dɔn de kalan tɛ tɛmɛ o kan donc a b'a farati o la un jeune homme avec un objectif c'est une chose il ne peut pas avancer avec des excuses dans ton sac parce que c'est plus lourd c'est trop lourd
excuse ninnu yɛrɛ a bɛ komi i bɛ ka i ka saki b'i kamana i bɛ ka fɛnw de bila a kɔnɔna na donc a b'i giriya donc n'a ka girin i tɛ se ka taama n'a ye donc i kɛlen don ka fɛn caman kɛ i ka saki kɔnɔ excuse y'o de ye quoi donc a bɛ komi i bɛ ka gabakuru kɛ i ka saki kɔnɔ donc n tɛ se nin na n tɛ se nin na ou bien nin kɛgoya tɛ n na nin fanga tɛ n na ou bien nin dɔnniya tɛ n na donc tu te doutes de toi-même de ta potentiel donc i tɛ se k'i ka potentiel sɔrɔ dans la vie i bɛ siran donc siran bɛ na yɔrɔ jumɛn la peur de ne pas réussir de la peur de ne pas i bɛ siran mɔgɔw ka n'i juger i bɛ siran mɔgɔw i kana ben i bɛ siran mɔgɔw ka n'i lajɛ i bɛ siran fana i bɛ siran ka daminɛ i kelen donc siranya in de confort zone ye jumɛn tu veux changer mais tu restes attaché à ce qui te rassure donc n'i bɛ e bɛ changement nɔfɛ fɛn mun yɛrɛ bɛ i bali i ka changement kɛ o y'i ka dilan de i ka téléphone i ka mauvaise habitude o n'i ka routine n'i bɛ fɛ ka changer il faut que olu bɛɛ de changer donc i tɛna fɔ n bɛ fɛ ka changer mais e bɛ fɛn minnu kɛ don ko don i tɛ k'o changer donc o kɔrɔ i tɛ changement fɛ manque de clarté donc n'i mana chapitre 1 et 2 i mana olu ta ça te donne une clarté donc i b'a dɔn i bɛ fɛ ka kɛ mun ye dans 5 ans donc i b'a dɔn n'i mana to o chapitre 1 chapitre 2 i mana don o kɔnɔna la i b'a dɔn fana fɛn minnu i wolola ka fɛn minnu sɔrɔ fɛn minnu ma d'i ma opportunité i b'a sɔrɔ n'an wolola sisan dɔw ni succès ka surun dɔw n'a ka jan o ni fɛn ninnu donc ka sɔrɔ i n'a ka jan il y a pas d'excuse donc i bɛna mun de kɛ sisan pour que k'a sɔrɔ mais mɔgɔ mun n'a ka surun o tigilamɔgɔ bɛ se e ɲɛ o y'a wa mais e n'o ka sira tɛ kelen donc i tɛna o tigilamɔgɔ ɲangoya i tɛna fitiriwaleya donc i b'o tigilamɔgɔ lajɛ comme i b'i inspiré n'o tigilamɔgɔ ka avancement de donc ni tigilamɔgɔ n'a ka surun ne n'a ka jan pour moi ça va prendre un peu de temps donc i b'i inspiré n'olu ka succès donc i b'i hakili t'o la donc manque de clarté donc chapitre 1 et 2 o de bɛ clarté d'i ma si tu as la clarté o bɛ comme i ka GPS de i ka GPS o de b'i naviguer a b'i bɔ maalankolonkow la a b'i bɔ fɛnw na a b'i bɔ teriw nɔfɛ teri minnu tɛ n'i arranger o ni fɛn ninnu donc si tu veux avancer remplace tes excuses par une décision donc bin de ninnu nɔfɛ n bɛna kɛ sisan fo de tɛna n lajɔ tu dois apprendre à répondre mon objectif est plus grand i kan ka fɛn dɔ fila de fɔ i bɛ mun nɔfɛ i hakilina ko u ka bon ni fɛn minnu bɛ se k'i bali i kana o kɛ i bɛ mun nɔfɛ o ka bon ni fɛn minnu bɛ se k'i bali kɛ donc n'i sɛgɛnna sɛgɛn tɛ siran tɛ k'a fɔ ko a nɛgɛ tɛ n na bi o tɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka n jɛra o tɛ yen k'a fɔ ko n bɛ ka du tɛ n yɛrɛ la n bɛ ka sɛgɛsɛgɛ n yɛrɛ la o tɛ yen olu bɛɛ de bi komi gabakuru bɛ sagi kɔnɔ olu bɛɛ de b'i lasigi donc olu non i ka objectif ka bon ni nin bɛɛ ye i ka objectif ka i m'a fɔ ma a ka bon i ma ni olu bɛɛ ye quoi donc i b'olu bɛɛ de bila kɔfɛ c'est comme ça qu'un jeune homme devient un homme solide donc ni mana olu faamuya dɔrɔn tu deviens un homme solide pas la force physique pas avec la science pas avec le talent avec une seule phrase mon objectif passe avant mes excuses n bɛ fɛn mun nɔfɛ o ka bon ni fɛn minnu bɛ se ka n bali n k'a sɔrɔ o dɔrɔn n'o b'i kunna dɔrɔn fɛn tɛ se k'i lajɔ ni ala yɛrɛ tɛ adamaden bɛ se k'i ka sira sumaya mais o tɛ se k'i lajɔ mais les excuses sont un poison discret donc fɛn minnu don poison sugu minnu don i b'i ka excuse mun ye k'a fɔ n tɛ se k'a kɛ o ni duti ni fɛn ninnu donc poison de don i t'a ye quoi a b'i empoisonné a b'i ka énergie ban a b'i fanga ban donc jugu tɛ adamaden na tuma dɔw la an yɛrɛ de an yɛrɛ jugu an kunkolo donc i b'a fɔ ko elle n'arrive jamais brutalement elle arrive doucement donc comme une voix amicale qui peut te protéger donc i bɛ se ka kuma minnu fɔ kunna kuma minnu fɔ n y'olu fɔ n ka vidéo caman na nin kunna kuma ninnu repose-toi tu as le temps donc kunna kuma minnu bɛ se k'i sɛgɛn a b'a fɔ i sɛgɛnnen don dɛ ka na taa k'i reposer dɛ n bɛna kɛ sini dɛ
hali n'i y'a kɛ a tɛna marise dɛ parce que a ma marise nin bolo n kɔrɔkɛ bolo a ma marise n fa bolo a tɛna marise ne bolo dɛ olu de b'i sɛgɛn donc tu ne vas pas essayer ne tɛna taa ɲɛ nin na ya donc ne pɛrɛlen tɛ nin na donc olu o de ye adamaden jugu yɛrɛ ye ni kuma wɔɔrɔ mun ye mun fɔ o de ye adamaden yɛrɛ jugu ye jugu t'i la dɛ n m'a fɔ n ko bana tɛ adamaden jugu n'i ka kɛnɛ kana nin kuma ninnu fɔ i yɛrɛ ma a bɛ komi i bɛ k'i yɛrɛ danga de mais ce que tu ne vois pas c'est que chaque excuse te voit un morceau de ton futur e bɛ ka o fɛn fɛn fɔ olu de bɛ k'i ka succès sɔn i yɛrɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ don mais e yɛrɛ a bɛɛ bɛ bɔ e yɛrɛ de la une journée une excuse aujourd'hui est une perte de 3 mois demain donc ni mana bi excuse donc ni i mana douter yɛrɛ la donc o b'i se k'i ka kalo saba t'es perdu parce que l'habitude te repousse détruire ton rythme ta discipline ta capacité et ta capacité à progresser donc exercice mun bɛna nin kɔnɔna la nin dugumala la an bɛ page 12 la exercice mun b'o dugumala la mais exercices les plus fréquents fɛn minnu a bɛna i kunkolo la tuma bɛɛ i yɛrɛ bi siga i yɛrɛ la sisan fɛn minnu bɛ k'i bali a bɛ se ka kɛ i ka objectif i ye minnu sɛbɛn fɔlɔ la chapitre fɔlɔ la i b'i yɛrɛ ye cogo min 5 ans donc mun de bɛ k'e bali e bɛ ka fɛn jumɛn de fɔ i yɛrɛ ma minnu bɛ k'e bali o la i b'o sɛbɛn i b'o 1 2 3 mun de b'i bali mun de bɛ k'e bali bi in na i kana o sɔrɔ donc i b'o 1 2 bila donc i bɛ solution ɲini o la donc sisan nin solution bɛna kɛ jumɛn ye donc kana taa chapitre 4 la f'i ka nin laban donc ni de bɛ denmisɛnnin taa ɲɛ ni de bɛ nin voie ninnu o de bɛ denmisɛnnin fana lasegin i k'a dɔn fana ton objectif doit être plus fort que tes excuses o de kun don k'an bɛn chapitre 4 na ayiwa an bɛ chapitre 4 la 4 nin ko tu dois choisir ton futur avant que la future choisisse pour toi donc ni mana o faamuya ni m'i ka futur choisir i bɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a choisir n'i tugura vagabond mun kɔ i b'o tigilamɔgɔ ka kokɛtaw de kɛ n'i tugura maalankolon mun kɔ i b'o kokɛtaw de kɛ donc c'est très très important i k'i ka futur choisir parce que o de bɛ i ka surtout si tu es jeune o de bɛ n'i protéger ka bɔ fɛn caman na donc la plupart des jeunes vivent de jour en jour de jour en jour i b'a sɔrɔ don o don n'u wulila i b'a sɔrɔ n'u wulila taayɔrɔ t'u la donc u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min donc u t'a dɔn u bɛ mun fɛ u bɛ mun kɔ u t'a dɔn u bɛ fɛ ka mun dilan u ka vie kɔnɔna la bon olu de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ u bɛ dumuni kɛ ka bɔ ka na ka sunɔgɔ puis ils recommencent chaque jour donc il n'y a pas un objectif il n'y a pas un but dans leur vie donc fo u bɛ temps caman perdre ten fo n'u balila ka na ko dɔn dɔrɔn u b'a fɔ ko mun de kɛra parce que u m'u yɛrɛ protéger donc but ni objectif t'u la donc o la i k'i farati ya donc n de livre kɛra o de kama pour que i k'a dɔn taa fan mun b'i la pour que i ka baara kɛ don o don ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni de don o don i bɛ fɛn dɔ ɲini ka don ka komi ji bɛ don i ka kɔ la cogo min k'i ma gɛrɛ succès la don o don ko de don c'est consistant i b'a kɛ don o don n m'a fɔ le travail intelligemment aussi ya un jour il se réveille avec la sensation d'avoir raté la vie ou ka den tiɲɛna parce que u ma fosi kɛ o denmisɛnninlama donc u nana kɛ sisan u bɛ 25 30 la fausse u sera muso furu ye fausse u ma fosi préparé ka bila u yɛrɛ ye ka vie ils ont raté la vie quoi moi je ne crois pas il n'est jamais trop tard ya bon ni fɛn dɔw ka gɛlɛn mɔgɔkɔrɔba ma a bɛ denmisɛnnin a ka nɔgɔ i ma o de la i man k'i ka denmisɛnninya don bɔgɔ la denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ pourquoi parce qu'ils n'ont jamais choisi leur futur ils n'avaient pas de but donc olu kɔni bɛ tugu mɔgɔw kɔ dɔrɔn komi saga mɔnɛ
Ils l'ont laissé la vie choisir pour eux-mêmes. Donc, faire mon obé, les futurs ne viennent pas par hasard, ils viennent par décision. Donc, tu es en train de prendre la décision la plus importante dans ta vie. Donc, il y a vie de préparer. Tu dois être honnête avec toi-même. Le livre, c'est l'honnêteté. Donc, tu dois être honnête avec toi-même. Quelle vie veux-tu vraiment? Et puis, faire bien labo du médecin. Où veux-tu vivre? Et puis, faire que fantan de Rome be faire que famade. Donc, look c'est important. Et puis, faire que masou du médecin. Et puis, faire que fantan et quand faut que villa. Donc, et il de que fantan. Donc, quel genre d'homme veux-tu devenir? Et puis, faire que tu es sous du médecin. Et puis, faire que mousso sous du médecin. Mousso foulé moi ou me foulé moi. Pour que foulou fanake. Il faut qu'il y ait fin de solo. Donc, il faut qu'il y ait saut de solo. Pour qu'il y ait comme ça, ça demande de l'argent. Donc, il faut le bien faire. Quel style de vie tu veux construire? Et puis, fait que mou, il fait que d'un doubawa, du fitini ou un fait. Ou le si tu as warko. Donc, il faut bien définir. Quel impact veux-il laisser? Et puis, fait que il y a des connaissances, il y a des connaissances, et puis, fait que monde tout, il y a comme on va faut qu'il y a legacy ou il y a fin quoi. On m'a dit ton honneur. Et puis, fait que ni taras ça, et puis, fait que mon monde de foi, il y a moutara comme monde. Quelle version de toi veux-tu créer? Et puis, fait que ma ce que tu m'as créé là. Ma langue ou mais ma nyama ou mais sochila ou mais duchila. Tu ne réponds pas à ça. Si tu ne réponds pas à ces questions, le monde y répondra pour toi. Ni mani question ne erema jabi et moun no fait. Dieu pas jabi inola. Donc tu n'as pas le choix à ça. Donc le monde ne choisira jamais ce qui est bon pour toi. Donc ni mani distraction gacha. Donc le monde ne choisira jamais ce que toi tu veux à toi. Donc il faut choisir toujours ce qui t'adore. Il choisira toujours ce qui t'adore. Dieu bina ibla fena mu distract fena famu nu gura bina ila suno ibi kunu tuma asro to i flambe tamen ila. C'est qu'il te distrait, c'est qu'il te ralentit, c'est qu'il t'affaiblit. Donc ni ima ika swake. Dieu bo choix de dima. Distraction. Famu ntini latanye, on famu il affaibli. Le futur choisit te protège. Imana comme inga kuma damnela. Imana ni ika bituni ka objectif ode bini protéger. Ode bini ka ma yana ma, ode bini ka den yana ma, ode bini ka élève yana ma, ode bini ka jeune yana ma, ode bini ka sigi nyogo yana ma, ode bini ka barakala yana ma. Donc ode bini bo fin chamana. Donc kana ni ko. Quand tu sais clairement quel futur tu veux, tu deviendras automatiquement discipliné. Parce que ni il va arriver mon offre, ni il va ibitasa mon offre. Tu deviens discipliné. Tu deviens plus concentré. Tu deviens plus sélectif. Tu deviens plus patient. Tu deviens plus déterminé. Tu deviens plus stable. Tu deviens plus fort mentalement. Donc, il va bien concentré. Donc, il va faire mon ta. Tu de sélection mon que soit mon que. Donc, au choix non bé, il va choix de que pour que faire nos bi kuna, il fait comme ça. Donc, il va choix bébé bé au demain. Quand vous qui choix tu sais que changer, il va choix d'asanga, il fait que mécanicien, il peut que changer que mécanicien. Mais en tant qu'il veut choix quoi, fin B fin na il est dans là. Donc, il va hakili tout de là. Donc, le choix ni ça, aurait de bi démissionner balé à katien quoi. Parce que tu ne vis plus pour le plaisir du moment, tu vis pour ta mission. Il y a une mission de là, il y a une mission là. Il y a une mission. Ni yana ni tiana distraction, les distractions perdent du pouvoir. Fin faible, ils vont perdre leur pouvoir. Donc les mauvaises fréquences vont perdre leur attrait. Donc, fin mon nyebi là, fin goum kolom mon nyebi là, on est comme mauvais attitude ou bébé tout les petits oeufs qui t'intéressent plus. Fin il demain, il sera mon corps.
i bɛn'i mabɔ caman na naturellement parce que i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min. Donc tu choisis ce qui t'avance. I bɛna choix kɛ mun bɛ n'i dɛmɛ mun b'i kun na an ka kɛ i bɛ fɛ ka kɛ menuisier de mun b'i kun na i bɛna tugu o de kɔ. Donc tu ignores ce qui te ralentit. Donc fɛn fɛn tɛna fɛn fara dulɔ min ni dɔrɔguta ni sunkurutigɛ banbali ni fɛn ninnu donc i bɛna bɔ olu la donc i bɛn'i concentrer i bɛ mun nɔfɛ nin labanna kama si tu ne choisis pas la vie va choisir comme si tu ne choisis pas i ka environnement bɛ choix kɛ ce que tu vas devenir a caman na i tɛna k'i sagona adulte ye donc et voici que la vie choisit souvent pour ceux qui ne décident rien un travail qu'ils n'aiment pas. Donc si la vie choisit pour toi, tu auras un travail qu'ils n'aiment pas. Donc il y a bara sur bara moment dit. Il y a entourage sur entourage mon village. Il y a faire il y a vie que discipline tu as sur mon thé. Warté, fausse discipline tu mauvaise attitude l'homme ce que tu vas mis fausse regret des regrets. Nimisa on est il ça mon perdre. Ni fana i bɛna laban yɔrɔ la n'i ti taa yɔrɔ dɔ i bɛna laban yɔrɔ la yɔrɔ mun i sigilen tɛ n'a ye donc i tɛna k'i ba sagonaden ye i tɛna k'i yɛrɛ sagona ye i tɛna k'i fa sagona ye i tɛna k'i sigiɲɔgɔn sagona ye donc i bɛna kɛ i ka wolo kɛra fu ye mɔgɔ si de t'o fɛ ne laisse jamais la société dessine ton avenir ne laisse jamais les esprits contrôlent ta vie i kana sɔn i sigiyɔrɔ hali ni mɔgɔ ma avancé i kana sɔn parce que mɔgɔ ma avancé o kɔrɔ i tɛ se ka avancé jamais i bɛ se k'a fɔ a bɛ kɛ e fɔlɔ a bɛna daminɛ de la ni mɔgɔ ma avancé i bɛ miiri mun na i kana sɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ma avancé o kɔrɔ i tɛ se ka avancé ne laisse jamais quelqu'un d'autre décide à ta place décision bɛɛ ye de hali n'a ma ɲɛ i b'i tɛgɛ ɲɛsin i t'i tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma choisis ton futur avant qu'il te choisisse exercice mun bɛ yen sa tableau mun i bɛna remplacer la vie choisira pour moi an ka kɛ sisan i wolola distraction bɛ yɔrɔ mun na e bɛna mun de choisir i wulila opportunité ti yɔrɔ mun e bɛna mun de choisir donc an bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ yen i bɛ fɛn mun nɔfɛ o tɛ yen donc e bɛ se k'o remplacer ni i bɛ se ka mun de ɲini ka fara o kan mɔgɔ si de tɛ kɛ réussir la lucide i bɛ mɔgɔ ɲini mun bɛ se k'i dɛmɛ o sira fɛ donc un tableau c'est très facile vraiment a daminɛ la i ye mun choisir dans 5 ans an b'o sira de la halisa étape par étape donc c'est que toi tu vas choisir de devenir donc i b'o de sɛbɛn n'i ma tila o la faut pas aller au chapitre 5 ayiwa an bɛ chapitre 5 la o ye livre yɛrɛ milieu donc an sera milieu la ka ban objectif milieu que l'objectif donne un sens à ta douleur diɲɛ yɛrɛ ye gɛlɛya diɲɛ sigilen don gɛlɛya kan gɛlɛya nin kɔnɔna la kalan caman b'a kɔnɔna la donc ni bɛna o gɛlɛya sɔrɔ a ka kɛ gɛlɛya ye mun minɛ i la surunya i bɛ mun nɔfɛ diɲɛ labɔ la kana sɔrɔ i ka gɛlɛya kana kɛ fu ye i ka gɛlɛya kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ala k'a to i ka gɛlɛya ka kɛ kalan ye mun bɛ se k'i gɛrɛ i ka objectif la dans la vie donc la vérité que beaucoup de jeunes ne comprennent pas c'est que la douleur fait partie du chemin donc ni tugura objectif fɛn fɛn kɔ i bɛna gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ kana gɛlɛya in kana ye komi découragement ou bien kana ye komi kunnagoya ou bien fɛn na o gɛlɛya ninnu bilalen don k'i préparer parce que mun minɛ d'i ma i bɛna mun sɔrɔ bien tu vas souffrir donc i bɛna sɛgɛn tu vas tomber i bɛna ben i bɛna wuli tu vas douter i bɛna douter i yɛrɛ la i bɛna siga i yɛrɛ la tuma dɔ la tu vas perdre des amis ça c'est normal ni ye mɔgɔ i bɛ sira ɲuman nɔfɛ i terikɛ bɛɛ tɛ se ka taa i nɔfɛ tuma dɔ la yɛrɛ i b'a kɛ i kelen donc tu vas être incompris mɔgɔw tɛ n'i faamuya i bɛna mun kɛ donc hali ne bɛ vidéo mun kɛ mɔgɔ caman b'o t'a faamu mun n'a bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ n'i da kan de don tu vas être fatigué donc i bɛna sɛgɛn tu vas parfois vouloir abandonner
Donc, moi, il vient décourager, il vient blanc. Mais il ne faut jamais abandonner. Mais la différence entre celui qui avance et celui qui se perd, ce n'est pas la douleur, ce n'est pas la difficulté. C'est qu'on est 10 minutes. C'est le sens. Il nous en fait. Dis ton objectif à bête quand on soit quelqu'un qui fouille. Un jeune homme qui a un objectif transforme sa douleur en énergie. Donc, c'est quand même anga kuma caman ko segin kɔ hɛrɛ n'i seginna fɛn mun nɔfɛ i mana o sɔrɔ i b'a minɛ n'i tɛgɛ fila ye donc tuma bɛɛ n'i mana sɛgɛn ye kana ye k'a fɔ ko kan k'i décourager non ça fait partie du chemin. Transformer sa douleur en un jeune homme sans objectif transforme sa douleur en un excuse. Ni mɔgɔ minnu bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ ni taara tout la n'u sɛgɛnna b'a fɔ n tɛna n ka sɛgɛn kɛ gansan ye dɛ donc u bɛna fɔ ne kɔni sɛgɛnna n tɛna kɛ bilen ou bien ni mɔgɔ dɔw man'u critiquer e ka nin lajɛ wa nin kɔni fililen don a yɛrɛ ma u bɛ se ka décourager ten ou bien u tɛ sɔn ka sacrifice fosi de kɛ u tɛ se ka fosi de bila habitude kolon fosi de bila pour leur objectif parce que taayɔrɔ t'i la i b'a bila mun kama les échecs deviennent une école. Donc, il y a des échecs qui sont l'obstacle devient une formation. Donc, il y a des qui sont formés, les pertes deviennent une purification. Donc, il y a des gens qui donc, la solitude devient une opportunité pour se concentrer. Mɔgɔw tɛna a faamuya i bɛ mun nɔfɛ parce que e bɛ mun nɔfɛ e dɔrɔn de b'a dɔn fo n'a kɛra i ye micro ta k'a fɔ bɛɛ ye dɛ e bɛ mun nɔfɛ donc bɛɛ tɛna a faamuya donc il faut savoir ça mais quand tu n'as pas d'objectif le moindre problème te brise donc ni problème fitinin kɛra dɔrɔn tu abandonnes il s'agit d'un message hali ni mɔgɔw mana message fitinin f'i ye dɔrɔn i bɛ décourager ten i b'a bila donc en effet sans objectif tu souffres pour rien. Sans objectif, ni objectif pour les gars, c'est quand même fou. Avec objectif, tu souffres pour devenir. Donc, quand il y a un objectif, il veut c'est pour qu'il y ait un cas. Donc, quand il n'a pas d'objectif, il y a un fou. Les épreuves relèvent ton vrai niveau. Donc, il y a des obstacles. Donc, au début, c'est encore ça. Au début, préparé pour parce que Dieu est sagandi, il veut faire non faire, il veut faire non faire. Donc, où est Dieu quelque chose? Quand tout va bien, il est facile de sourire. Quand il est facile d'être motivé, il est facile de faire des projets. Quand tout va bien. Mais les épreuves, elles montrent que tu es vraiment un jeune sans objectif. Tu es vraiment un jeune qui a un objectif. Un jeune sans objectif fuit la pression, abandonne vite, cherche du confort, se cache derrière les excuses. Ni ambition t'i la vie kɔnɔ i tɛ se ka mɛn i bɛ mun nɔfɛ. Un jeune homme avec un objectif reste debout. Il se concentre, apprend, s'adapte. Donc, il bɛ kalan ɲini et fana i concentrelen don. I bɛ adapter fana. Fɛn kura minnu bɛ na n'a ye sen kɔrɔ parce que i tɛna dege a bɛɛ la i bɛ k'a bɛɛ de kalan. Tu continues à avancer même 1% par jour. Donc, chaque jour, il bɛ parcours de la ka gɛrɛ i bɛ mun nɔfɛ don o don. Hali n'a kɛra pas kelen ye. Donc, parce qu'il ne marche pas pour impressionner, il marche pour accomplir. Mais il mana fɛn fɛn kɛ, c'est pour accomplir ton objectif. Kana ɲinɛ o de kɔ, c'est ça le but. La douleur te prépare à ce que tu veux devenir. Tu veux devenir fort, tu dois passer par des moments qui te brisent. Donc, n'i bɛ fɛ ka kɛ kun gɛlɛn ye, fo fɛn jumɛn de b'a yir'i la pour que i ka da i yɛrɛ la. Donc, o gɛlɛya kɔnɔna le, tu vas devenir discipliné. Tu dois passer par des jours où tu n'as aucune envie. Donc, ton dɔ bɛ na kɛ a bɛ komi tu veux abandonner. Parce que i sɛgɛnna quoi. Tu veux devenir mature, tu dois affronter des vérités que tu ne veux pas attendre. Donc, mɔgɔ bɛna fɛn f'i ye i tɛ fɛ ka minnu mɛn. Donc, ça, c'est la maturité. Il veut se k'o lamɛn
qu'au conseil de la main, il faut apprendre par ces vérités. Et puis, il y a des mensonges aussi. Donc, la majorité, ni matériel de Ibi, critique mon critique mon maïma, Ibu Ponona. Quand on écoute à coup, il est découragé. Tu veux réussir, tu dois apprendre à rester dans la douleur sans perdre ton objectif. Hal ni gela na chuko chuko Ibi mon nofe, te voilà. Ni mana c'est ça, malien on veut l'indépendance. Oui, essence gela coup. C'est la même chose. Parce que au bas de mon nofe, les Maliens savent, la plupart des Maliens savent mon nofe. La douleur n'est pas ton ennemi. C'est pas ton ennemi. Ton ennemi, c'est de souffrir pour rien. Donc, c'est un fou. Ode Adamadin, c'est Ode Djougoué. Donc, Ode Djougoué, Anga Alakan Kisoma. Donc, c'est ça. L'exercice là donne un sens à ta douleur. Donc, la douleur que je vis aujourd'hui, c'est que ça signifie pour mon futur et comment je vais utiliser. Donc, ni matlam na kanata dawara la. Donc, il y a chapitre 5e, on est livre milieu.